AES jamanaw tɔgɔla banki baara bɛ sen na, a dayɛlɛni bɛna kɛ donna nataw la. Bi ye tɛnɛndo ye Desanburu kalo tile 15 an balima aw bisimila an Malaktu ka kunnafoni kɛnɛ kan. An ka bi kibaruya o bɛ tali kɛ AES jamanaw olu ka fara ɲɔgɔn kan banki ni o ye u ka waribonba ye. Banque confédérale pour l'investissement et le développement de la Confédération des États du Sahel. Kuma lasurunya la BICID AES. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛlen AES jamanaw Mali, Burkina ale ni Niger o ministre des finances farala ɲɔgɔn kan ni olu ye wariko ministriw ye ka hakilina falen dɔw kɛ ni bankinko in hukumu kɔnɔna la. U ka o ɲɔgɔnye ninnu kɔnɔna la u ye sɛbɛn dɔw kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka u bolonɔ bila dɔw la. Banki ale yɛrɛ kɔni baara tɛ taa sɛbɛn minnu kɔ. Ko wa ni bankinko in a laɲini yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ AES jamanaw olu sirilen kana to jamana wɛrɛw la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔ ale ni yiriwa siraw fɛ. An bɛ waati min na i ko sisan nɔ BICID a kɔni yɛrɛla k'a fɔ ko ale kɔni bɛna wuli ni CFA wari min ye ko o ye CFA wari miliyari 500 ye. Ni minisiri ninnu olu ka lajɛrɛ ninnu kɔfɛ u ni AES ɲɛmaaba o yɛrɛ fɛnɛ ye ɲɔgɔn ye. Ministre des finances ninnu ye a yira o la k'a fɔ ko sɛbɛnko minnu kɔni tun bɛ olu segoya la olu kɔni ye u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ o ko ninnu na fo ka olu sabati. Burkinakaw olu ka ministre des finances ka fɔ la Dr Boubacar Nakanabo ko baara wɛrɛ min bɛ nalen nin kɔfɛ o ye banki cakɛlaw olu kɔni sigili ye. Ko wa o kɔfɛ fɛnɛ BICID AES ko a bɛna se ka warimugu dɔw fɛnɛ sɔrɔ ka fara a ka baarakɛlaw kan walasa jamana minnu farala ɲɔgɔn kan ka se ka a sigi a bɛ se ka dɛmɛ kɛ olu ye ka olu ka baara girimanw ka olu kɔkɔrɔma don. Wa ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko a dayɛlɛni baaraw yɛrɛ fɛnɛ ko olu kɔni baara labanw bɛna kɛ ka kɛ ni AES jamana ɲɛmɔgɔ olu ka lajɛrɛba dɔ ni o ye u ka session ordinaire o filanan ye o kan ka kɛ Bamako Desanburu kalo tile 22 ka taa bila a tile 23 la. AES jamana saba u bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako kɔnɔna la. Niger, Burkina ka o fara Mali yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔ kan. O waati u bɛ sɔrɔ ka u tɛgɛ bila sɛbɛnw na ni olu kɔni ye banki in sigili sen o sɛbɛn labanw ye. An balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan ani ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛɛ sanga wɛrɛ.